Balimao anya kuma très urgent. Balimao ampora ka information téléman do soro. Ko français ou ka journalisme ko Jeune Afrique. Ko Mali fleka interdit. A journal te fele Mali kioski sila. A Malaisie ko Malien be interdit le Jeune Afrique là. Malien ko Ablaye Maïga de décision inta. Et Jeune Afrique ni Assimi Goïta nga keleme na secret fo nyana bi Malien. Muna Assimi Goïta décision ta. Ou ka ta communiquer que ko ka Jeune Afrique interdit. Malien chamanta kalama mena secret fo na avec preuve à l'appui. Malien kodo de kara Mali kono. Jeune Afrique yi dado la. Ni Jeune Afrique yi dado la dora mai Malima. O ifen jumengi. Muribo kone alene Assimi Goïta de Benala. Kuka batulu nyang ou sunguru batulu nyang. Koko oka mogodo sigi. Oye mogodo de choisi ko kananoyi. Koko ke Mali Fédération de football. Ouye Mali bureau beke surasou ye 600 tourbe fenga de la. Atoka borangono. Fédération malienne de football. Bon FIFA de beau gérer. FIFA ere sharia la. Gouvernement manga pression ke. Bureau FFB sigi gouvernement manga pression kuka. Oyuka sharia di. Gabon présent ye ou ka fédération ti. FIFA est 48 heures de dip Gabon présent ma. Ka ye fédération mi ti konama siga place la. Koube Gabon sembo balontana. Peu Gabon présent ya ka décision changer. Aye mogo munu gen kusigi. Oh, anga surasi munu be ou digeleme saria chouena ou digeleme namara ni point comme na. Ou ba don fana ou bolo koube ni ke ko Mali on te bo kalama. Donc ou dogo sisa ka Mali Fédération de football ko fédération mogodo chaman ku menacer ku kidnapper ka taganuye Mali service de renseignement na ku diagoya ko ka démissionner. Oh, Jeune Afrique borano au secret de kunu Jeune Afrique a bla kunu ne nguba suspambi parce que ni FIFA bora kalama dongo do comme Mali autorité mogo ko surasu de be ka diagoya fanga sigi et Mali Fédération malienne de football kuna ou be sanction ta Mali contrôle la ni Mali mi kolosi Mali be santanke ou tanda de compétition na ou yake jamana chamana donc o jatike bolo ou bora koube Jeune Afrique suspend ou ya décision minta koube Jeune Afrique suspend ya nou ko ka ou ka comment on appelle là ou ka vidéo nou bla Mali on est segou tourara net Jeune Afrique fait parce que Jeune Afrique est français ka média di awa nete ka kuma fana ko ka Jeune Afrique défend mais ne Jeune Afrique ni Assimi Goïta nou bebe fala ou bebe bala ou be kume bara ke nyoko fait Assimi Goïta nou kume wardi Jeune Afrique ma ka ku publicité ke ou ya Mali télévision so et Jeune Afrique moko ka publicité bla Mali télé la ambe ya ye o wakati kele o Jeune Afrique kele o kume ka Burkina ka dogoya o Jeune Afrique kele o kume ka galon no Burkina la mais Mali et Jeune Afrique sangro ta Mali télévision so ere la na kada yamba video kala ka ira aula kume ka tia de ke kume ka panafricain kele de ke ko ka Jeune Afrique symbole anga ko la no ante français fait nyen kale al coronel angalo de dou nete français fait de mais Jeune Afrique kele Mali ortemu ou ya publicité ke o wakati kele anu be AES de kono ne segu tungara video kala mais modo be oli saka ou de olu te fen famia do be saka kungolo de boluma ortem parle de Jeune Afrique mena seben ka yoro san non voilà ko Jeune Afrique ou ya war de Jeune Afrique ma wakati na ka Mali publicité ke Mali télévision so ere de boranayi afleni ayala je grâce à la vision des 3 chefs d'État. Voilà. Le journal La Jeune Afrique a réalisé un sondage dans certains pays de la sous-région. Les personnes interrogées reconnaissent le bien fondé de la création de l'espace AES et saluent les progrès tangibles réalisés en si peu de temps. Dans le reportage de Bemba Sibi, vous pourrez suivre les... Mali ninkara ala te temekalo sabakan. O wakati kele Jeune Afrique be ka galon teke ka noro Burkina ka ola be ka galon teke ka noro Niger ka ola. Tout serait au lieu massa ou sur la Jeune Afrique parce que ou ye munke ni FIFA bora kalama dongodo comme Mali comme Moribo kone de be kataka mogo diagoya ka démissionner ni FIFA est teke da prévu ka nyen kale coronel la ou be kangar da Assimi ko ka bureau koro la sigi mogo kononton de be Moribo kone bolo kasola a keleme kumine sécurité d'état la
Sidi Begay Magassa, allez de Mali Fédération Malienne de Football au secrétaire général ou keleme katoko mine ko dia ko mine katakano ko dia goyani njela ko ka démissionner Sidi Begay Magassa photo flani Jeune Afrique ni Assimi Goïta nga kele kuntala jutala obeka kuma fen fode Jeune Afrique mo be terror publicité ou kede ko les Jeune Afrique sispa ko parce que ko be ka Mali malla goshi okuma Jeune Afrique malla goshi damne bidewa Mali auto nyele awni ala na kratie Jeune Afrique malla goshi damne bide Jeune Afrique bona mena muna aw ma sispa fo bi parce que aw tagara de kabetara Mali Fédération Malienne de Football de ochi kauka sunguru bauta kano olbra orokele ola parce que aye Mali sanun ke autai aye Mali fembe ka autai ni FIFA bura kalama dongo do komuri bo konebe ka forcing de ke FIFA be fen folom fo uba fo Assimi Goïta ngena iye munu genga bonya mo la ou place la ou bien même Mali sispa na Assimi ma so be Mali simo bolontan ko la pe no kara dongo do bendaji tu Assimi ini muri bo kone kuncha manchala ntala de la kake parce que Mali bolontan ko ka dingi wallahi billahi ni sifa don dongo du bon Jeune Afrique e francita di bon ni Jeune Afrique da black afoko Mali autorité mo de be ka pression ke ko mo ka démissionner bon FIFA be no yesisa FIFA be examen ko de kasisa ni FIFA ya prévu sur dongo do ko Assimi Goïta ni mo de ko no de be ko ka pression ke mo ka kujago ya ku ka démissionner ou be sanction ta Mali contrôle aya aussi ay meka kuma fait aya atli tunga kuma la de wallahi ni FIFA do dongo be sanction ta Mali contrôle o jatike de sang parce que ubaton mogo te français fait parce que ubaton mogo te Jeune Afrique fait olu koron kolon olu de tara Jeune Afrique publicité ke Mali ortemi kelengele na adone kashira o wakati kele o Jeune Afrique kele kumeka Burkina galon te kanoro Burkina la o wakati kele capitaine Ibrahim Traoré ko Jeune Afrique may mais Mali ko ka kain ou yake ko ASC ko o wakati Assimi de be ASC président la donc Assimi ka ASC président ya bilan Jeune Afrique de borane ko fort Jeune Afrique est représentant au Mali kono ali chini ube ka Malion ke ina fo Malion ye sakadi mais moko do be tuku ko de awo parce que ba do ti fen donc quoi yeah il suffit que ka potro ka abala France dro sakado be tuku ko quoi handi ga jamana na flo beshwe ngo kokura do de dam lebe sanno c'est-à-dire ne mo me fakara jamana don bloco dron kana shwani ke kana mana ko ke obe bodro ka France ne ndongo do mo be couler panafricain do sunyata modede do kasro kafri deflaté temuka zone down de sigile flamali kunabi horon kolo mo lan kolon galon tigela billahi kan nuto Mali te avancer ne reflète ka kuma ni fanyana yaro chama ni sonjalo ko Jeune Afrique défend tout ayta bachila aw de boraka Jeune Afrique défend ala te kalo sababu a video flanya video kala Malien belaje aya video laje Malien ala ayta ortem be ka Jeune Afrique publicité ke afle pour suivre l'analyse du directeur exécutif voilà ortem kelengele de borana ijo nga video ni gardi ortem kelengele de borana video yi ko Jeune Afrique kay uni Jeune Afrique kele dorete de ko Jeune Afrique be ka Mali to ko tie Malien ayaw daw ka miri dron est-ce que Jeune Afrique Mali to ko damne to ko tien damne bidi o lu be Jeune Afrique publicité ka domna Mali ortem na ngo wakati kele nya soro o Jeune Afrique kele be ka Burkina to ko tien avec Niger to ko tien o lu horon kolo o lu miro la et puis ne be Burkina ka do o lu be ka tekere fo ko Jeune Afrique si hispana o ta do kumi do ba kunde fo le flaw ngena ou be ka namara de ke ou be ka ta bi parce que FIFA sharia la ni fédération chi ka ke fanga kan FIFA be sanction ta o jamana contrôle la Jeune Afrique be ka bono de jatike bula do retere yerema kala de do be brigambul la et pouvoir do fana attaque karabi Mali surasi chama fakara ou be fe ko dugu kamro la ngina distraction de do Mali on est distraction drodi ou ba fo ko ye fe ma foot sidba ka sura ki denga fédération chi mais ne be ka ola somidi o de kundo Malien ala ka barka do Malla donc Malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka warchi no gala be Sendwave application télécharger ka téléphone konana. Na Sendwave application télécharger ka téléphone konana photo flene. Na Sendwave application télécharger abene ka corps pour bodu urgent 10 € be na ya retay. O ko fa baka banque information be do awsumo be Malla Sénégal Côte Cameroun. Abol ko orange numéro ta nu to kombe 40 ka na warchi ma ba sur orange monana sur place. Warchi go foro foka fo chilaban drome kele autasara o de kunda kambe.